An balimaw aw bisimila Malek Studio kibaru kɛnɛ kan. Kibaruya min bolo ka da kulu kan o de ka fɔ kunu septembre kalo tile 2 kɔnɔna la Tɔnbɔkutukaw fɛ yen mankanba wulila denmisɛnninw kɔni ni finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Kibaruya minnu sera ma o y'a yira ka fɔ kunu wulada fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 16h wagati mankanba wulila Tɔnbɔkutu denmisɛnninw kɔni ni finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. A yirala ka fɔ ni mankan yɛrɛ kɔni kun tɛ foyi ye ko Tɔnbɔkutu denmisɛnnin minnu n'olu ko k'olu kun bɛna taa tagamaba la sabula ko premier ministre ko k'olu ka sira dilanni jɔ ko ka taa Kayi sira dilan olu kɔni kun bɛ k'u ka waleya de bɔ a sira fɛ kunu. Nin ko in bɛɛ de kɔni senfɛ sa olu ka tagama hukumu kɔnɔna la n'o tagama kun kan ka ban gouverneur ka dagayɔrɔ la. A yirala ka fɔ u ni polisiw sera ɲɔgɔn ma n'o kɛra sababu ye pinɛjɛniw bɔra la wa gazi fiyɛ yɛrɛ fana bɔra la. A yirala ka fɔ nin ko in senfɛ fana mɔgɔ 3 kɔni minɛna an ka finitigiw fɛ. Nin tagamakɛla ninnu kɔni y'a yira ka fɔ k'olu tɛ n'u ka nin wale ninnu bila tantɔ ko sabula premier ministre ka nin kuma in kɔni n'o ye ka fɔ ko k'olu ka sira dilanni jɔ ka taa Kayi sira dilan ko ma bɛn olu ma dugu si la ko sabula dugu in bɛɛ kɔni ye Mali dugu dɔ de ye ko dugu si ma fisa ni dugu si ye ko wa ɲani min b'olu kan sirako in na ko Ala dɔrɔn de b'a dɔn. O de ye sababuya la sa k'olu ka laɲini tɛ foyi wɛrɛ ye olu kɔni ka sira ka dilan walasa olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka tagama kɔnɔna la cogo min na. An bɛ wagati min na i ko sisan kunnafoni kɔni ma s'an ma fɔlɔ k'a fɔ ko mɔgɔ banana nin ko in sababu la walima ko mɔgɔ nin tora a la. Wagati nataw la n'a ye kunnafoni wɛrɛ min sɔrɔ an b'o lase aw ma. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ kunu tɛnɛndon septembre kalo tile 2 kɔnɔna la Sɛbɛnnikɔrɔ sugu la samara butigi belebeleba dɔ kɔni jenina yen nɔ. Kunnafoni min sera ma o yɛrɛ ka fɔ kunu sɔgɔmada fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 7h du matin wagati ko Sɛbɛnnikɔrɔ sugulamɔgɔw olu kɔni sera yen nɔ ka sɔrɔ tasuma wulilen don butigiba dɔ la. A yirala ka fɔ sugulamɔgɔ ninnu kɛlen ka nin wale in ye olu fana jatigɛlen u girinna ka protection civile mɔgɔw wele n'o ye pompier mɔgɔw ye. Yani o lakanabaga ninnu ka se nin yɔrɔ in na sugulamɔgɔw kɔni jɛra ni ka cɛncɛn ani ji kɛ yɔrɔ in kan walasa ka se ka tasuma faga. Nin waleya in de kɔni kɔfɛ lakanabaga ninnu sera yen nɔ n'o ye pompiers ye n'olu sera ka tasuma in faga k'a ban pepepewu. Nin butigi in kɔni jenini kɛra sababu ye ni samara fɛn fɛn kun b'a kɔnɔ n'o bɛɛ kɔni jenina. Butigitigi y'a yira k'a fɔ k'ale ka butigi kɔni kun falen don samara de la ko wa ko samara ninnu musaka bɛ t'u jɔ fo miliyɔn 15 ɲɔgɔnna la. A ka kumaw la a y'a yira fana k'a fɔ k'ale kɔni tɛ se ka kun jɔnjɔn kelen fɔ a la ko nin tasuma in mɛnɛna o kun de la ko nka i n'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ cogo min na k'a bɛ se ka kɛ ko courant de ye masigɛ n'an b'o wele ko court-circuit. An bɛ wagati min na i ko bi nin tasuma in mɛnɛ cogo kɔni m'a dɔn nka an ka finitigiw bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa ka se k'a kun jɔnjɔn dɔn. Hali bi kunnafoni hukumu kɔnɔna la an b'a yirala k'a fɔ sankaw fɛ yen septembre kalo tile 1 kɔnɔna la denmisɛnnin 2 kɔni su yera yen. Kibaruya minnu sera ma o yɛrɛ k'a fɔ karidon septembre kalo tile 1 kɔnɔna la sankaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Paridara a yirala k'a fɔ u bɔra denmisɛnnin 2 kɔni su kan ye. Ni denmisɛnnin 2 ninnu kɔni si b'a ta san 9 ka taa bila san 10 bɔɲɔgɔnko la. A yirala k'a fɔ u su yɛrɛ kɔni yera dingɛ dɔ de kɔnɔna la n'o ye cɛncɛn bɔ dingɛ ye. Denmisɛnnin ninnu somɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɔra ka taa bagangɛn de la k'a ye k'a fɔ ko bagangɛn in kɔni nana laban ma a kɛra dusukasiba y'u ma. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi an b'a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ fɛn min ye ninnu ka saya sababu ye ni ka se k'o dɔn. Hali bi denmisɛnnin saya hukumu kɔnɔna la an b'a yirala k'a fɔ UNICEF mɔgɔw n'olu ye ONU mɔgɔw ka baɲumankɛtɔn dɔ ye n'o b'an fɛ Maliba la yan nɔ olu ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin 150 olu de kɔni nin tora binganni walew la 2019 kalo 4 fɔlɔ kɔnɔna la. Lakanabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la nin wagati in na o ma dogo mɔgɔ si la. O de ye sababuya la sa UNICEF mɔgɔw n'olu ka baara kɔni bɛnnen don denmisɛnninw lakanali ma olu wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a yirala k'a fɔ 2019 n'o ye san 2019 ye ko kabini o daminɛna o kalo 4 fɔlɔ kɔni kɔnɔna la denmisɛnnin 150 de nin tora binganni walew la. U y'a yira fana k'o t'a bannen dɛ ko denmisɛnnin 75 olu fana banana binganni wale ninnu sababu la. Hali bi u ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ jatigɛ wale tabagaw olu bɛ denmisɛnnin minnu ta ni k'o fana don u ka tɔnw na. A yirala k'a fɔ denmisɛnnin hakɛya fana cayara ka tɛmɛ san 2018 ta kan. U y'a yira fana k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i ko bi ko kalanso 900 de kɔni bɛ Mali la mun datugulen don. O de ye sababuya la u ye welewelekan bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ Mali denmisɛnninw kɔni bɛ se k'a lakana cogo min na. An balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka lase aw ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.